Peut-être il faut pas que nous alimentaire bien fou, nous bien militaire, nous bien fou, nous bien fou, nous faisons ça de l'eau, nous faisons fou, Fabien, Papargada, nous marchons, avec un alimentaire kawa durni jiluma kabe bok malay o wa temebe o godima maro temele kaboy banya masa dogoge fi ko ala kay akra kay yanda o kay solo mana ka troma gele pili oke kia foke kia bergala nikere bakmeri kabela masaya trobe kile ka masate me kale febi kaye masaka sawa duru ko ka wafla dima elise ko ka wakile dima ki kera masafe fosaya ko kia jantano kasi bafla ko blag ko kia jantano kia ki horoni ere kreata foka sisayama masafa ere ata fosaya masabe sabe
min o b'a sɔrɔ a kɛ kɛbuluya dɔ n'i wele kala sigi k'a bɛɛ yira i la hɔrɔnya kɔnɔ ka ba k'i kali masa ye ni masa saya tɛ n'i sara ɲɛ woro n'a sari ɲɛ mɛ cɛ wɛrɛ t'i ye fo ka masa sa masa lalen duro i tɔgɔ ma fɔ cɛ woro yan n'o tɛ dawula i la sarimu i la tɔgɔ i la jamu i la i ye se kodɔn na wala nɔfɛ mɛ i n'i ban ala ye k'i ban kira ye k'i sɔn masa ye jinɛ tɛ dɔ fɛ dɔw y'o fɛ jinɛ tɛ dɔ fɛ barikaw fɛ jinɛ tɛ dɔ fɛ waa bangebaga fɛ n'i ka di bangebaga fɛ k'i kɛ bangebaga fɛn bɛɛ sa i cɛkɔrɔbɔ masa hali n'i tɛna ma k'i fɛ i n'i karamɔgɔmuso la barika waa kɛmɛ la a diyara an ye Ini mau ngomong apa?